Malian malikono malikoka an ka foli ani tan ne daga taga bɛɛ lajɛlen yɔrɔ a fɛ sɔgɔli bana ni wagati la ka bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na bi ye mardi ye n'o ye novembre kalo tile 25 ye sanba 2025 bi ani Bumabel Jawara le neutralisant an sigira kokura ka kɛ ni kibaruya kura minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan lamɛnbaaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ tuma k'u to u sigiyɔrɔ la ɲininkali caman b'an bolo bi an nisɔndiyalen don fɛnɛ ka far'o kan an b'a ɲini Bumabel fɛ sani an ka don ɲininkaliw kɔnɔna na a ka foli di kanubagaw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan yan'o cɛ an b'a ɲini kanubagaw fɛ fɛnɛ u ka dɔ fara partage kan kosɛbɛ kosɛbɛ ka video ninnu like pour que video bɛ se ka se u seyɔrɔ la cogo min na Bumabel Jawara i ni ɲankuma folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an lamɛnbagaw ba Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen don an ka live la an bɛ bɛɛ fo maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan ka foli lase bɛɛ ma k'a fɔ maliyɛnw ye k'u ka video partager ka essayer ka partage digi i mana an sɔrɔ page fɛn o fɛn ka page ka ca kɔrɔlen an page dama minnu b'a kɛ o kelenw de don mɔgɔw bɛ faso kibaruya ɲuman na sɔrɔ page minnu kan donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ hali bi a ye partage kɛ kosɛbɛ o bɛ diya n ye. Inshallah bobo an b'i fo dante foli min na basabu waati ni waati n'an wulila ka si ma jamana kunka ko la ka se ka walawalali kɛ lamɛnbagaw ye u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ babu dɔ caman kan bi babu min b'an bolo o ye carburant ko an ye jateminɛ minnu k'a kɔnɔna na ani yɛrɛ ka kumakan kɔrɔ an y'a k'a fɔ an ka ministre de l'industrie ale seginna ka commerce ani industrie ministre ale seginna kuma kelen kan o don ko mais bi jateminɛ minnu bɛ carburant ko la an bɛna an da don la ka walawalali ko la n'o bɔra yen an bɛ taa situation sécuritaire la min b'a la ka kɛ nin wagati la parce que an y'a mɛn k'a fɔ ko opération d'envergure ba bɛ sen na an bɛna an da don fɛnɛ na DDR ni bɛɛ lajɛlen tun ye ale kumaw mɛn baaraw daminɛna a mɛnna ale phase n bɛ se k'a fɔ filanan fɛnɛ daminɛna an fɛ yan Mali kɔnɔna na n'o bɔra barigol an bɛ se k'a fɔ gouvernement ale ye se sɔrɔ u kan wa ou bien jumɛn de bɛ yen nɔ an bɛna na walawalali ko fɛnɛ na n'o bɔra ka bɔ Macron ale fɛnɛ bɔra ka kumakan dɔ fɛnɛ fɔ ka sanga ni Afrique ye an bɛna na an da don ba an bɛ jɛmukan in kuncɛ ni min ye o ye Ukraine ani Russie fo ka taa se Donald Trump ale ko bɛɛ ni keleya bɛ se ka na nin gɛlɛya in kɔnɔna na cogo min na an bɛna na walawalali kɛ nin bɛɛ lajɛlen la Bumabel Jawara an bɛ don ni min ye o ye carburant ko ye bi kɔni an ka ɲininiw la an ye kunnafonidilaw ye an ye ɲinini minnu kɛ ani an ye jateminɛ minnu kɛ sira la an y'a k'a fɔ aran camanba bɔra a la hali ni minnu bɛɛ kɔfɛ n'olu tala ka photo ta tuguni k'o bila bi an ye jateminɛ minnu kɛ caman bɔra a la i bɛ se ka jumɛn fɔ crise in daminɛ fo kana se bi ma ani gouvernement u y'u ka propos u ye bɔra ka kumakan min fɔ yalama a tɛ ni na wa Bumabel Jawara. D'accord bi fo i ka nin ɲininkali la parce que ɲininkali min don c'est trop sensible carburant ko gɛlɛya daminɛna mois de septembre gɛlɛya nana daminɛ o la ni jateminɛ k'o la septembre kɔnɔna la an ka jamana ye convoi 2 de sara ka don u ye citerne caman jeni donc an bɛ se k'a fɔ depuis wagati la crise commencera ka daminɛ donc convoi 2 de sara ka don o don danga ma ne ma fili approvisionnement min sera ka kɛ Mali la n'a bɛ tɛmɛ à peu près 60 millions de litres de carburant an ye gɛlɛyabaw sɔrɔ État nana jateminɛ k'a lajɛ nin gɛlɛya minnu filɛ nin ye lakali cogo di donc État y'a jira jamanadenw na k'a fɔ n bɛna n se bɛɛ kɛ o se kɛra mun ye jamana yɛrɛ ye armée bila ka citernes accompagner an bɔra septembre la an nana don novembre la o novembre kɔnɔna la donc octobre la plutôt an b'a ye k'a fɔ o kɔnɔna la État ye convoi 2 de sécuriser ka don convoi fɔlɔ kɛra début du mois la o convoi fɔlɔ la il y a eu à peu près 4 attaques convoi filanan il y a eu à peu près 3 attaques n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ça fait environ 7 attaques o 7 attaques jamana sera ka convoi 8 sigiyɔrɔma 2 de sera ka don donc o convoi ninnu bɛɛ kɛra jelibɔw ni fagaliw ni marifaciw kan parce que an y'a ye k'a fɔ an infiltré don yɔrɔ caman an y'a ye k'a fɔ an ka signali kun dilen don terroristes ma n'i ye jateminɛ kɛ depuis an bɛ bɔ port kɔnɔ wagati min na camion bɛ bɔ port kɔnɔ wagati min na ka na signal kun bɛ terroristes bolo après Kajana i bɛna se Tabakɔrɔ ma ani Doyana ni Tabakɔrɔ frontière ɲɔgɔn cɛ attaques nana caya fo siɲɛ 3 ɲɔgɔn na o fana kɔnɔna tugu u ye dugumɔgɔw lawuli u yɛrɛ y'u yɛrɛ kɛ dugudenw ye c'est vrai ni armée nana u bɛ marifa bila u bɛ kɛ duguden ye donc Tabakɔrɔ ni Doyana frontière la armée fana sɔmin'o la ani signal min kun b'u bolo l'armée a pu mettre un engin
Donc, on sera qu'à signal bébrouillé. Mois de novembre, on a fait quand même le volume des records. Amad le Gami Yoke. De par là, quand Mali Dam, Mali Mali de Carbram Nado, de mois de novembre, on a 17 millions 300 000 litres. Mali Mali de Colado. Mais on a ta filmé. Ça fait un coup, mais, Watimina, un coup, de Carbram. Provision pour me jamana kono. Bi. Au provision sûrement fla de B, mais filmé albi. Donc, au corps Mali, quand Carbram a problème de terrorisme, mais plutôt, opérateur économique doit ka ngania dido ka jamana bla denga ko ni déterminer que transition ka erreur folo karamu transition ma iba ka fo premier secteur économique ama yelema doula bon ni do déterminer ka laje jamana be bi min kono Mali secteur économique be clé be mo politicien koron de o le sigel me ko fe wala ko commerçant glanou de buru be barala ou dan ka o te ka to yodoro ci bakal mo be daso o de to transition be aka volet économique n'a ma fallu ka système fallu anti ka bolin kala ni ko mo bi fanga songa tien fo nyoy yo do la mara di gouvernement ka do tajifire la non gouvernement do tajifire la ni kan to mais secteur stratégie do be gouvernement qui intéressé au là ni ko ka carburant secteur pétrolier que fait secteur libéral nga dans la politique clé là sinon état de ko impliquer le secteur là il a bien fond ta so état de impliquer le et c'est wakala pour faire lubrifiant carburant iten tum ko shibulu mo shita ka carburant ko to est-ce que wakala ma privé bulu il veut dugu fen na ta so état de impliquer le à 100%. Mais en fleur de gele ko na la bi mo si c'est qui joko alhamdulillah rabbil alamin ko carburant ka so ni carburant na je bi carburant min dona anyoma de gado ne kuma kan te ministre kuma kan mais ni kuma fo mo yi ngo provision mi ka ke bi donc au corps le défi maintenant du convoi des citernes a été relevé par l'armée bravo état il a eu munta kay ka fa nam das carburant ni couvert de la kanay a kerati mais terrorisme du membe o terrorisme munu me babako worti terrorisme o luka duguni nabi jara ni nabi jara tay kuma nabi jara saka foyi balu nabi jara saka carburant doni bali jini ma se carburant doni bali ou attaque sugo ke bi ou ma se carburant doni bali folo ni citerne kuma kanale terrorisme kuma bokko nan ka teni kuma di ku photo tane mais bi citerne kera bi ala kare bi bakala ma ko char kuma be kanale ni terrorisme citerne na tabe boliki dugo parce que mouna à 20 km de convoi établi armée bi sous kabouy donc folo et il me fait na to kuma ka attaquer mais bi na froko terrorisme na froko citerne kana terrorisme bi dugo mais terrorisme do de bi no terrorisme est-ce que bakala ma commerçant do wi na molu kele jenati la n'était transition ne ta jafa nti asimi jafa mais na asimi mayri guerre do ga sanction na est-ce que bakala ma yuru mo be jamana d'Afrique fangari guerre do sanction na am ga sanction to ko ta sanction tablo de ni bi mo fait fanga mana jaye to ibi fen foye bunya kono anga jamana nyemo maka aka sanction na sanction les sanctions sont trop légères parce que mama be ka be terroriste de terroriste ga usana mo be terroriste de terroriste ga usana am tsika dala ni wati gelen ko commerçant be soro ka camion di ka convoi c'était une donnée qu'on va faire c'était une détourner kata de chinois mako e bta de chinois mako kono au carburant kilimta re terroriste bulutu même fin d'abord mon kama ngol était disposition état ni état koni jamana dum nyokoro wala me barka da asini ame barka da mali soro suyi ame barka da mali état mais commerçant do be bi les terroristes ko usani do be ka citerne contrôle ta kata di mako kono 1500 par litre mais ni e ba ke muna parce que l'état la dit no te ni ka carburant minela ka citerne re mina te soro blé ils sont akau kakra ki il joki nyera bo ki filmer ni nyona gela bina jamana ka et c'est pas carrément on est dans une situation exceptionnelle mali ga yuru mara kele ke to na anti ka bo an amboran carburant ko kona ndaga bi crise wala kono atanga ama sanction sévère ka ni tra Sénégal ni drogu yera camion kono drogu be mine wa camion be mine ni drogu yera so kono drogu be mine wa so be mine mais mali la mogo de blaka wuli ki du c'est no tout ay nga camion jene ne sentala et c'est dans la todi fait du même c'est ta e kun keto kalama o tsake o dorgu furla ni amogo min ba de me ka ta be mo façon kili ni ay commerçant be carré ka fo ka be citerne détourner katana e yoro la yoro mi ma fo ka soro su ko ni gela la je do musu ba ke firi atoy do dem ka ke falay ka kla ka ye ko mo be soro ko ta katano israel fe o yale wori ni kuma yere
ale ma gɛlɛya ɲini yɔrɔ si ni nin waati tɛ o de y'a to Mali opérateur économique caman bɛ balo état la o se ka bɔ i bɛ cɛ 100 kɛ opérateur économique don Mali la bi kunna ko état de y'a kɛ milliardaire ye en tant que état yɛrɛ ma système falen an tɛ bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ parce que ɲɛ bɛ waritigi caman na a bɛɛ ka wari ju bɔra état kelen de la donc état hinɛ t'u la quoi n'i taara Nigériaw la i b'a ye k'a fɔ ni jamana gɛlɛyara maaw de b'u tigɛ don u kun opérateur économique baw ka jamana accompagne n'i taara Burkina i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw de b'u tigɛ don u kun ka jamana accompagne mais Mali la gɛlɛya kuma Mali jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ waati min na o dɔw ka sɔrɔ yɛlɛ kuma ye fo état ka sanction sévère ta gɛlɛya kelen bɛ carburant ko la il faut qu'on soit sévère dans les sanctions wa tentigi ko t'a la non ne tɛ tentigi si musala hali na bɛɛ ye tentigiw encouragé yan bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ tentigiw kun mɔgɔ si tɛ ni tentigi tin tɛ mɔgɔ min na mais tentigi dɔw b'a la ka ko dɔw kɛ u k'a dabila jamana wɛrɛ mɔgɔ tɛ se ka na ka na anw dɛmɛ Niger bɛ ka convoi bila ka na Burkina bɛ ka mɔgɔw bila ka na Irisiw bɛ ka fara an kan tandis que tɔw bɛ ka na fara an kan est ce que e min yɛrɛ ye porteur ye est ce que i kɛ man ka miiri k'a fɔ ko kɛlɛ in ye état ya i t'i miiri k'i ɲɔgɔnna dɔw de bɛ kungo kɔnɔ i t'i miiri k'i ɲɔgɔnna dɔw de nim'a la ka bɔ n'o waati kelen maa dɔw bɛ fara ka mɔgɔw dɛmɛ ni butɔnw ye i k'i miiri k'a lajɛ a ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sa a ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye diɲɛ bɛɛ bɛ ka dɛmɛ e dɛmɛ waati min na mɔgɔw b'u ka sɔrɔsiw bila ka na e dɛmɛ waati min na o waati kelen e bɛ ka mɔgɔ dɔ dɛmɛ ni butɔn ye kɔrɔ la n'i yɛrɛ nin ye kan ka araji ye a tant que Mali kelen bɛ ka comportement dɔw kɛ mutation ye Mali problème tɛ ban dɛ k'i lajɔ drapeau kɔrɔ k'i ka rapport kalan k'i araji ni commerçant min y'a kɛ k'i filmer i denw ka dɔn i ye mun ye i muso ka dɔn i ye mun ye i kabila ka dɔn i ye min ye wallahi nabi jara ka fisa terroriste ka fisa ni e parce que terroriste ma se ka mun dɔn anw na koyi commerçant jugu dɔ de bɛ ka mun dɔn anw na ni film fɛn fɛn filɛ nin ye i bɛ taa bibi na station dɔw la depuis ala ka jɛnda film bɛ kuma la jusqu'à 1 kilomètre i ma deli k'o ye fil la 1 kilomètre yaran dɔw janya aran dɔw janya bɛ taa 1000 mètres la na o waati kelen mɔgɔ b'a fɔ carburant nɛrɛ mɔgɔ la ka tɛ dɛ nɛrɛ ɲɛ ka carburant faga ko carburant tɛ ka tila k'a kɛ butɔn kɔnɔ a di o waati kelen dɔw bɛ ka mobiliw gɛrɛ tuuru la 1500 o waati kelen dɔw bɛ ka plein kɛ mobili kɔnɔ 2000 ni ala cɛ ala ka taa ɲininka la lahara jɔn don jɔn bɛ sɔn ka k'a nin waati in kɔnɔ n'i y'a ye e bɛ nin di 2000 n'i y'a ye e bɛ nin di 1500 dɔ de b'a la ka sa i miiri feereyatɔw la i miiri falatɔw la i miiri état ka dépense la état jɛra ka fɛn bɛɛ kɔ goudron dilan tɛ yen sira dilan tɛ yen état ka projet fɛn bɛɛ ta a y'a bɛɛ to yen nin carburant ko kama a y'a ta o miiri mɔgɔ ka sabali ko ye k'i bɛ sa o waati kelen pompiste dɔw ka sɔrɔ kɛ kuma ye dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'i ni ma 1000 francs d'olu ma est ce que b'a kalama k'u tɛ carburant plein k'i kun moto la dɔw i bɛ 2000 d'u ma cɛkɔrɔba si jɛ jɔlen a ko n denkɛ t'a la n yɛrɛ ɲɛ n ka taa ɲininka la lahara wa a bɛ ka kɛ waati min na a kɛra sécurité bɛɛ jɔlen ɲɛna denkɛ t'a la non i bɛ nin fɔ e ni ala tɛ sécurité jɔlen ɲɛna donc an ka mɛlɛti k'i la fɔlɔ a kana ɲɔgɔn musala sa n'an ko k'an bɛ ɲɔgɔn musala nkalon kan dɔ de b'a la ka dɔ tɔɲɔ Mali bɛ bin bi dɔw somɔgɔw de bɛ Faransi dɔw somɔgɔw de bɛ Gabon bilayi Mali bɛ bin bi dɔw ka sara t'a la u b'u ka minɛn cɛ u bɛ bɔ dɔw mɔgɔ foyi tɛ Mali bin ni bɛnbaliya la o de y'a to ils sont pas conscients de la situation donc l'état doit être sévère quel qu'en soit ton rang social i ma kɛ mɔgɔ sugu ye bi n'i minɛla suɲɛli la nin wagati in na i bɛ baara min kan ka bɔ a la de ministre bɔra ka kuma ko yanni jeudi cɛ k'an bɛ se ka carburant sɔrɔ a ma fɔ wa parce que carburant bɛ yen déjà donc a bɛ jɔn bolo zon a b'u bolo zon k'a labɔ zon k'a bila u kunna n'i y'a mɛn n ye fangatigi ye n ye setigi ye jamana de bɛ yen ni jamana binna don o de ka fanga tɛ lajɛ donc il faut k'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn que l'état soit sévère ni waati de kun kan ka kɛ état kun kan ka maa dɔw bolo bɔ baara la pepu ne b'o f'i ye bi wa n bɛ min ɲɛfɔ transition fanga ɲɛna n'a ma mɔgɔw sanctionner sévèrement walahi a bɛ tila ka na fɔ ne ka fanga to anw politiciens bolo an kulonkɛ ta bi waati min na anw bɛ fanga la an ye mɔgɔw to yen de bɛɛ k'i sago kɛ a don ta bɔ i ɲɛ bɛ hadamaden na maa min bɛ fanga la gosi o ka jugu ni e seba kalama fanga binbaga ye fanga la gosibaga mɔgɔ min bolo bɛ fanga la a bɛ ka kulonkɛ fanga la o ka jugu ni fanga yɛrɛ binbaga ye donc an kana mɔgɔ si encourager nin na tentigiw ka station dir'u ma station 3 de dira tentigiw ma 2 bɛ Bamakɔ 1 bɛ Kati ka civil ta d'a ma anw de kan ka kɛ ko kɛbaga ye o de y'a to an b'a ɲini procureur général fɛ a k'an yamaruya an ka filmeli kɛ vidéo b'an bolo a k'a to an ka filmeli kɛ mais pour que k'a to an ka filmeli kɛ bi na mɔgɔ bɛ station na bouton b'a la ka fa kivu b'a la ka fa
image bien Kivu kana ni Kivu mami e nyala malila o de kera o yemu citerne mina carburant jigi denge kono ne boye mais de pas la kandanga citerne jolé carburant ga bo denge kono citerne kono fatane madlu ko yina tiye fele ka bo denge kono ne bula me kele ko bouton na fa citerne de bala ka fa katane bouton ta bele citerne kunturu il se kan ke jamana kono tori ni ni kili ke jigi be fendo de ko ni en kito kan ganu ta ni ka citerne be mine ka station fermée et c'est manque il faut que ta carburant ko imba et te barake ou quoi pour moi ko filmer ke katani dalo en ta publier de angata di procureur généralement procureur général kanka est-ce que ba kalama voler do ira maliona mo nye mo yeshuli la nina ni watina ni dalo abibolo tane parquet général la ama ni procureur fo ko ke nous mariguer do baraina aywa ni ko ni nationalement dit ni nga gelen ko carburant do carburant dona mo yu seke armée be fo état be fo ministre be kala kan ay tirusu kele ni marfa to na numa mali suzum keleti billahi mali munu wa carburant nyami u ka tirusu ko sanwi bine de afina tirusu ko san carburant shonaw abe mo ba mo kana la de les auteurs et complices ils sont punis de même peine donc ne mi fi carburant ko la ministre mi fo c'est la pire logique yani jeudi tu as un choli dabla wulada na billahi filibe ba anga dabla wulada na anga choli dabla wulada filibe ba na mga mo ngom nation la mugu nyala do ku do kata nui olubo dabla so ni la mobile na la be dim no ko ne ya ni foli bobo jabi mena ameta nyefe minye armée ka opération ye anyame ka foko armée ko ne be wuli ka jola ni wakati la opération d'envergure ba ko besena pour que basigi abne kleya o be sekana jamana ko na to gomena sikaso fokata se mali fanchama ma amese ka do opération be fanjme bisa ka jima fo il faut que mbalma médias sociaux mo chama cadre quoi mu cadre passable ko fo le na ba amne nyom bulu amne ko fo di nyom et mo chama me ka fo ko opération fuga kene chama me ka a fo fuga kene dayin kitadi mo ta différence donc quoi il va donc Assimi a lancé le chef d'état-major a lancé 6 opérations spéciales, sinon plus que ça. Opération sociale Woro Debi. Opération Fouakene, ça c'est dirigé par le général Famouke Kamara. Il est chef d'état-major de la garde nationale. Fouakene be kita Sradeka. Allez pisser opération be kitadi. Nous faisons boire tout. Opération Sunsumfin, allez finir bi. Opération Sunsumfin fait coffre. Opération Mimbe et Sigaso Zegwa, ça c'est dirigé par colonel-major et colonel-major Dameli. Donc, oui, colonel-major de Dameli, son nom de famille c'est Dameli. Allez de Oulila et la arme Takata. Il y a une opération sociale Mina, Sigaso Zegwa frontière, c'est dirigé par un colonel-major. Nous, opération sociale Mbegnono Marakono, ça c'est dirigé par le général Toumani Kone, le DG de la gendarmerie. Allez, bureau d'assaut à clé la fille. Les DG de la gendarmerie DG, c'est un stratège. Il va calmer la planification de stratégie là. À haut de Kalanke. Allez, de Bika, Niebe Nyonon Marakona la, allez, de Bika Brontoli à Kataï. Donc, il y avait opération sociale mi basée l'Indo et fait de Bajangara. Donc, il va faut Ouloumé du DB. Allez, des général, tout le monde connaît, à remplacer Minkara chef d'état-major adjoint. Et Minkara chef d'état-major et fait de l'armée militaire. Tout le monde connaît de Koumé. Terusu Koulé dans les torrents. Allah, ou bien Koulé, Allah ou encore, Allah tout le monde connaît. Et ma caillou fera. Koulé dans les torrents. Donc, allez les remplacer dans les Oudoumé. Voilà les différentes opérations spéciales à ben officier supérieur de débat. Donc, en a donc, opération spéciale nous dit engager l'incou. Bi. Maintenant, ni Sigaso Zegwa attaque la guerre. Élysée, le chef d'état-major adjoint, mi numéro posséna, fakme garde nationale et Tchabaï. Allez de Tarakata, faire mes GPS ou groupement de forces spéciales à pied. Parce que l'opération aurait vu la tour kata, ani Zegwa frontière là. Opération aurait engagé dans un groupement de forces spéciales. Maintenant, on lui ferait que nos boulot fara woro. On lui bega Herema Kono, Galé, et Yafma Bala Tabakoro. Et Douana et Kajana kata blafo et Loloni amama kata blafo Mandela yebo tout qu'on a fait na kata olu de bala ko be mo fa kata ni anga général dobe ima na li do do wa ministre kamanguna
amoy famoy Camara teme ka be fagali ke na yi jodo dugaw bu nusi parce que dugaw ba do ngafo ale balo be mo fagala de bulu dugaw nyetene mo fagala na matu no fe tellement que tiebi tirke ate na be oro abdi ko shude be dugaw be bulale ko fu nusi akuna kuzi akamauna ala saka tirke dugaw bulu akata barafe non les ñonti dugaw na yi jodo dugaw bi si ate kamauna on a des officiers valeureux. Donc aujourd'hui, mon opération sur le trop beau pour nous. Donc Benika PC de Benika Taro de. Donc mon qu'on a marabambulo di. Il va assumer la unité c'est d'un convoyé quoi. Dans 2 mois, si d'un me sera fait, si d'un me canale pas pour mon ambulance, voilà mon sera blanc. Non, mais la mi fie bi. Si d'un a convoyé, ali ba makla barala. Nan kala barala ba si d'un me te makila ngote sam. Na makebe shi bonte kono ne ma fo ngoni ko yi nga kan to transition bulu nga ben ko ba konva laba min bora kanani alaje sira kara todi doni woro we konva ASC force ko mi accompagne conseil na ka bon et ça faut tout de 40 jamana ko nan chani gansan mindi ça fait 3 500 000 litres 82 systèmes chani odi. Il y a un Konaté au Burkina Faso. Allez, c'est un qui met un but, c'est un bureau en Yolom l'a dit. Donc, au flare fragnon en fond, ça fait comme. Au flare fragnon, ça fait comme. ASC Barca de ASC là. ASC là, Gela Duna en Candres qui va calama. ASC appliqué. Kassorasu dit, Kakarbrandi. Ali, Angrata Rojangan da ASC du Goudroma Mali, c'est que je Carbrancola. Mais on a consensus sur un de Mogo de Brandeme. On a savoli, Diebe Kanatiga, Anani Rouroué. Ni be min fo Mali ruru kelaw ñene ko sabali ani tobu kelela ani oni kelela ani Algérie kelela ani bebe ñogona ani jon kadi bi munu sona kan deme angana tolu fere ka tigana na nga tabulu jugu wallahi ala ko ire mo de bi ire jalaki woni ko krak mo de bi ire jalaki donc munu be karbran ruru lo ko sabali e ki miri Niger sorosu munu nana kana fara anka e ki miri Burkina sorosu munu nana kana fara anka e ki miri est-ce que ba kalama ni sorosi nyemo munu be kungo kono a be jalatigi ba u jeru muso nu denko na fora emi me duguma e de balaka monu de me kula bo karbran koni pampani bala miri e karo koni kele ni kele wuyora kele rotine ka bo kele be nord la o na no gara de sono bi kele be Mali fambe donc ni be min fo bibina il y a des opérations engagées partout. GTA et Kamandian fene ale be ka dalle de ni bankas wa mara konna la isi ba ko opération sudali fene be kidal katabla ansongo labzanga abilu kuna ko yen fene ba boronto ka jigi Tombouctou an ka da cɛw kan k'a daminɛ dinanguru sumpi ka b'o la ka na est-ce que b'a kalama fɛn tɔgɔ ye di ko u ka yɔrɔ tɔgɔ de kana bila camancɛ bolo ye fɛn de Mopti mara fɛ ka jigin an bɛ k'a da cɛw kan mais bi ka biri Mali gouvernement ye Mauritanie misiw interdit ka don nara attaque jɔra ɲoro attaque jɔra parce que u kun b'o de kɛ misigɛnna de ka don c'est vrai Assimi kunkolo ka ɲi fo k'a faga c'est un vrai militaire. Dépas et bigan nous donnent parce que vous d'un cadeau bigan de fait. Dépas Jora et c'est pas carrément attaqué Jora. Donc on a on est attaqué par des pays français. Ça veut dire ma bé ni a ka fobu Jora made négociation à don ta bota bé galonnement. Nous sera notre négocier. On les mots et puis on doit négocier. Tu reçois le bateau sur la doutou la faut passer douma pour le moto Jokata. Wallahi billah. Dugutigi da ne wila ko bu mabel ke seba kalama yikele ko jine ne ko mungara ko terusu ne ko dugu ko jagata ne ko ka passer duma ko ta Mauritanie mais on tata moto la de parce que yera moto sans fait drone beji ko ka passer duma ani fini ko ka guluba do duma so ko fini panin te dutu ça ka moto to ou moto to ka fini fali a donc terusu do be jini complet de dona ni ala che malo Barça mayo be ga dola Barça mayo ni façon je te jure Barça mayo complet ni ibo wula ubu wele ke mo façon ni be ah bon équipe ko to o de ma no soro o de gulu ni soro gadi o de be fere fambe o de be fere fambe o ale be fere buzona ni fauna ka no ma fo aywa isi go classique penalty fu bra dawo ma balon dala wa ko la no joga do da bota ablo o de gulu ni me kula o we furani ni be bla ka samara fale o gulu ni do kana ah donc vraiment on est en jamana fou quoi vraiment c'est une grande Mali la bila n'a que dugu do la c'est pas la ma de toi là
Voilà. Ayabo ambeta minye DDR kale tapo plana am se ka foti o dabaro daminena am se ka don daminena wa yoro jmen bu Mabel Diawara. Ah, ne man question famne. DDR na les désarmement, démobilisation et réinsertion. Ale baro kumbe sena amena mais ma chama yero kumbala ka ngal yalla ma bara malaka la bato wa be bara njole ni kunwa anya kibaro soro ka ko bara damena ibsira jima foyen aka me bara en be préciser ko me fait politicien ga live partager politicien ko live partager wéré ko si gala je me na situation mdu korolo nga partager va partager eta vo nga bono ka partager non ni je ne fais politicien on va partager okay on va partager wa kren la politicien nous on va partager ou ka do fa wi minke mina particularité mi fino fla ka derme kala je il va donc folo DDR ko wordun sira donc do temena imirika bli ko na fait. Le Mali a dépensé 700 milliards pour le financement de 39 projets. Donomida do bela ko be fawi. Combien de milliards? 700 milliards Mali au du nord là pour le financement de 39 projets. A projet do emi eboda ko ka bintu cochien. Kaide ka bintu voilà ça pour voilà l'amélioration maintenant des pâturages ka bigaw mi yoro ko labe. E ba ko ni mo ko worme ka ta marfa sa ka samia ko ka bin photo ta Clément Ouattara ko bin tara ka soro isi ba kalama ma bara avec ça c'est pour l'encensement maintenant des arbres flana fene ko yemi tout projet do fene be bina arme do be 500 000 dim ou kumina arme ta la ka barga do transnational an ka soro su ka arme ko meta ka di nu ma be ta présenter ko do la o be arme to mo ko ka ta présenter 500 000 ne ka kala ka tebe ko bara fe et qui mérite que mais ça va qu'il ngata marfa déposer 700 000 joli était 1200 milliards 94 euros de dona Kronfelal voilà ça ka manganda là c'est pour cela il faut que le gouvernement discute avec la communauté internationale même ce qui doit beaucoup état ma c'est que paix là billahi mali gouvernement est bolo jan sou beke 1200 milliards euros de dona est-ce que ba ma pacte national fait na ou non ni projet sou paye. Donc, nous sommes kunchoui DDR di. Différence du même DDR ni DDR donc DDR mun kera ka teme ba kalama ko ya da gali mun freni mo ya de Mali sorasi ya de colonel de l'armée malienne auto kalama ya de mo ya donné avec le grade colonel folo mo nous ku meta no ga jaladi avec le grade ou ga rébellion jala mo ku meta no di donc à do kumbe on a loué 2 ans mo se ka bo ou be kangono ou beaucoup de gimuna bodo présentation gardez-vous ndana de gardez-vous terme ga sona mo to go bedo sans fla bu de gardez-vous drone là neka aramade exemple de soleil ni ay esi ba kalama ni mo rebelle ici là exemple de soleil c'est vrai avec formation na sera de cléro kabra kan damu formation na nité ni be mo exemple de chaussures de rangers ni simbi gidi exemple de soleil let's radio allez mon mai donc karabe donc ni am ke fembeya transition à DDR mina particularité fi bébé avec DDR concerné ndo mamour na ibeke jalami bodo première classe et soldat deuxième classe tu m'excuses mo sugu na ija Canada marfa tire i wuliki ni marfa il est soldat bi même waluka commandant ko tala da duguna ni ya de marfa blabi soldat soldat ou ya condition for flana jumé le DDR la DDR maintenant ne concerne qui pas maintenant les anciens rebelles les rebelles ni les terroristes au là les milices autodéfense ceux qui ont aidé l'armée ceux qui ont aidé le pays faut nga expliquer malem peka boni kalama malem kan donné ka ko rebelle ko de bina do DDR la hotel ka ko jadisu de bina do DDR la hotel mba fo beka mais les milices autodéfense même si les demande faut dans massacre na ñokono il faut donso na ñokono o da to DDR 2000 combattants folo mi tara folo ni zin oui seguni mopti farak muna basabla donso munumbe qui ont pris les armes ani dugude munumbe munu ye marfa ta ku faso deme armée deme ka jamana deme watim na armée refene kunte do do yojo ni jene marata kalaje
dɔw de marifa ta k'i jɔ k'u faso défend olu de ko don donc rebelle kɔrɔ t'a la n b'o walanwala min fɛ o t'a la minnu ko don minnu tɛ sigi aider le pays o de tun ni zen Segu ni Mopti donna a la sinon ni DDR ta ka lajɛ Segu ni Mopti kun t'a la donc maliyɛnw ka nin dɔn sabanan ye jumɛn ye i bɛ désarmer terrain de kan fɔlɔ fɔlɔ i kun bɛ marifa de bila Bamakɔ an ye faamaw ye k'u den ta business kun don dɔw ye carte Azawad san yan 40,000 u tɛ se ka ne sɔsɔ Azawad carte dɔw ye concours kɛ maliyɛn denw ka dɛsɛ ka tila ka taa i seba kalama Azawad fɛn rebelle kɔrɔw fɛ u y'u ta wali sira cɛ ala ka barika don transition na n'o de ni ko politicien kɔrɔ k'u sigi u ka jamana in lajɛ ni zen i bɛ désarmer i bɛ démobiliser fɔlɔ k'i désarmer sur le terrain i bɛ ka marifa ci yɔrɔ min na i bɛ taa désarmer yen de e kun bɛ marifa jumɛn kun b'i bolo i y'a ci mun kama i kun ka armée dɛmɛ cogo di i kun bɛ yɔrɔ jumɛn i bɛ yɔrɔ min na i bɛ taa désarmer yen de n'an ye nin kɛ sisan kungo tigiw de bɛ kungo dɔn parce que misali ye min ye ni ne bɛ Bamakɔ ko ne ka taa renfort la e sigi b'a kalama Segu ne tɛ se ka Segu dɔn ka tɛmɛ Segu ka denw yɛrɛ kan donc DDR maa min bɛ ta yen a bɛ kungo kɔnɔna dɔn a bɛ fala kɔnɔna dɔn a bɛ woloko dɔn e sigi b'a kalama a bɛ gun dɔn a bɛ mɔgɔ ninnu tasira bɛɛ dɔn voilà l'avantage maintenant des désarmements et des démolisations donc mɔgɔw bɛ taa désarmer k'u démobiliser terrain de kan c'est pas parce que a bɛ liste bila ka na dɔrɔn k'a ka mɔgɔw tɔgɔ bila ka na ko jala bɛ d'u ma n'o tɛ bɛɛ soldat deuxième classe de an mana k'a sugu o sugu ye hali Algabasi n'a ye marifa bila hali Algabasi n'i ye marifa bila bi i ye soldat de c'est du jamais vu donc o de y'a to Assimi ko la main reste tendue mais condition de b'a la o de y'a to FMLA ko k'a tɛ don sema mɔgɔ ko tɛ don nin DDR in na mun na parce que olu degelen don mun na o bɛ ta k'u bila poste bord la k'u kɛ jalabatigiw ye i tɛ se ka marifa ca anw kama pendant 10 ans i ye temps min kɛ marifa ci la contre les femmes tila k'o jala fɛnɛ d'i ma kuma mun don aw ma minnu tun bɛ front na n'u tun ye soldat ye minnu tun ye caporal ye n'u tun ye sergent chef ye olu b'a kɛ cogo di olu min ye 10 ans kɛ front na donc olu ma jala sɔrɔ e min bɛ ka jala ye k'olu kɛlɛ e de bɛ jala sɔrɔ c'est politicien kɔrɔ dɔw y'an faga de donc aujourd'hui voilà maintenant DDR min bɛ ka kɛ a bɛ nin de concerner cette fois-ci donsow donna la parce que ne jateminɛ kɛ bi an bɛ barika da la an bɛ barika da donsow ye donsow yɛrɛ bɛ ka nabi jara ɲini u tɛ ka nabi ye donc aujourd'hui donsow avec les milices d'autodéfense ani dɔw bɛ yen o miliciw tɛ dɛ mais ils se sont défendus o bravo o jeune bravo damadɔw bɛ yen olu fana b'a la ne sen donc n t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ i ka kuma jaabi la DDR min bɛ ka kɛ nin de don. Jawoyi hali bi an b'a ɲini an kanubagaw fɛ u ka dɔ fara partage kan Bubu an bɛ taa ɲɛfɛ Jawoyi a ye ka taa ni ɲininkali tɔ ye an bɛ taga Barigol. Ok Bubu an bɛ taga ɲɛfɛ an y'a ye k'a fɔ Mali gouvernement ani Barigoli u kun karila ɲɔgɔn na a bɛ waati caman bɔ an ye émission caman k'a kan i yɛrɛ kun ye kuma caman fɔ a ko kan ko ni Ala sɔnna ma ko Mali gouvernement k'u bɛna victoire sɔrɔ a ko la kunun an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ k'u ni Mali gouvernement k'u ye bɛnkan sɔrɔ k'u tɛgɛ nɔ bilara papier la wa ko Mali yɛrɛ bɔra ni sara belebeleba ye a ko la Bumabel Jawara i bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw ye Barigoli affaire la. Non ma saraba cɛ kunu aw kana content ni accord signé in na aw kana content n tɛ Barigoli ni gouvernement ka accord fɔlɔ signé fɔlɔ de la ka signé fo wari dɔw bɛ yen olu kun sarala yɛrɛ après u taara ɲɛfɛ u tila ka avion ta ka bɔ Bamakɔ ko k'u tɛ donc gouvernement yɛrɛ fɛnɛ hélico bila ka taa 3 tonnes ta ka dingɛ datugu ka mɔgɔ dɔw bɛ k'u bila kaso la mais maliyɛnw ka jateminɛ dɔ kɛ munna ninnu sɔnna nin wagati in na munna u sɔnna gouvernement condition bɛɛ ma nin wagati in na o kuma ne kun ka fɛn dɔ de kɔnɔ o kɔrɔ o kuma na o transition binni o kuma min kun fɔra kun ye tiɲɛ de ya donc attaque minnu kun b'a la ka kɛ o kuma ne bɛ ka n yɛrɛ ɲininka n b'a fɔ ko tiɲɛ don dɛ mais n bɛ ka n yɛrɛ ɲininka donc o kɔrɔ wagati dɔ de kun bɛ transition kan ka bin min na comme transition ma bin n bɛ sɔn ka fɔ ta ma sinon pourquoi donc an kan k'a dɔn jamana in kun bɛ janfa dɔ kɔnɔ ni bɛnkan ni n bolo bila k'i sɔn mɔgɔ sɛbɛn tɛ dɛ n'i y'a mɔgɔw caman b'a la ka sɔn
transition ka signature caman ma kɔsa in na a kunu mun o ma sɔn parce que mɔgɔw kun jigi b'a kan ko transition in tɛna mɛn mɔgɔ caman kun jigi b'a donc aujourd'hui ala bɛ ka barika don transition na hali bi donc an bɛ ka sebaaya sɔrɔ accord b'a la ka signer o ye ne ka faamuya mais kɛlɛ yɛrɛ ju ye mun ye kɛlɛ ju ye mun ye fɔlɔ Mali kun ye batɛmɛ sira di i kun bɛna Mali kɔnɔ i b'a jama n'a sanu ta i bɛ taa n'a ye min y'i diya i bɛ taa n'a ye Assimi nana ni code dɔ de ye ko code minier 2023 ale ni contenu local ka jamana niyɔrɔ bonya mɔgɔ caman ka tɛ sɔn nin de ma ko u tɛ sɔn nin de ma fɔlɔ Barigoli ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ an kun bɛ joli sɔrɔ Barigoli bolo 80 milliards taxe ni fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan 80 milliards olu kun bɛ joli sɔrɔ c'est des milliers de milliards anw niyɔrɔ kun ye 80 milliards ni minier kura in ta ka jɛ Assimi nana ni min ye sisan o bɛ jamana niyɔrɔ la na jusqu'à 220 milliards a fɔra k'u tɛ nin de sara olu bɛna Mali kɔnɔ don min na kɔdi kɔrɔli nin kun bɛ yen jamana ko non kɔdi kura de bɛ en vigueur jamana bɛ niyɔrɔ de sɔrɔ ɔ sɔn kɛra jamana ta ma ala barika la an sɔnna nka yanni an ka sɔn a ma diya dɛ sanu mun bɛ an taara o ta ka administration provisoire bila en place donc état tɛ komi fɔlɔ bilen ni Barigoli ta kun jara i b'a kalama ko tɔ bɛɛ kun bila k'i ban u kun bɛɛ kun ka Barigoli de su ni Barigoli kun y'a dato gouvernement na a bili kunna sote minɛ fɛn fɛn kun bɛ yan bɛɛ kun bɛ tila k'a fɔ tuguni k'u tɛ kɔni in lakodɔn i b'a dɔn ko nin sote in bɛɛ bɛ Faniba la nin sote ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛɛ bɛ Faniba la non a kana ɲɔgɔn sɔsɔ nata nin sote bɛɛ i b'a kalama c'est une interconnexion ni kelen serila dɔrɔn a bili kunna ko bɛɛ de bɛ tugu o ten donc an bɛ gouvernement ka nin bravoure tɛ se ka lakale quoi c'est que gouvernement ka nin bravoure kan ka saluer de ka gouvernement ka nin fo quoi a bɛɛ tora gouvernement ta la a bɛɛ 220 milliards an bɛn'o de sɔrɔ au lieu de 80 milliards donc o ye 80 milliards fois 3 de e ni ala cɛ mɔgɔ ma wele k'i bɛ nin transition k'i bɛ bila nin na filanan ye jumɛn ye Assimi bɛɛ lasigi a ko sanu taa inventaire kɛ i k'a lajɛ bi min joli bɛ Mali kɔnɔ joli bɛ sɔrɔ joli de bɛ yen Mali minier dɔw kun bɛ yen u ka prévision exploitation san kɔnɔ u kun ye 9 tonnes de fɔ i b'a kalama k'u ye min fɔ san kɔnɔ dɔw y'o bɔ kalo kelen kɔnɔ mais jamana ma bɔ a kalama sabu ni jamana bɛnna min ka prévision na o ye 9 tonnes ye o 9 tonnes mois d'octobre dɔrɔn a ye taa bourse lajɛ Canada a dɔw ye 5000 onces d'état 5000 onces u y'o de sɔrɔ un seul mois u kan ka min bɔ san kɔnɔ o y'o sɔrɔ l'état ne gagne rien Assimi ka kuma bɛ nin de kan filanan ye jumɛn ye tugun ninnu dɔw ka exonération ça fait 3 millions de litres de carburant e bɛ carburant ko gɛlɛya min na nin ye a kana aw yɛrɛ sɛgɛn dɛ jamana kun kelen bɛ ka ninnu ka exo de d'u ma i b'a dɔn o ye waati min ye fɛnɛ exploration phase exploration a dɔw bɛ san 5 kɛ k'u bɛ exploration na jɔ u bɛ exploitation na u bɛ na k'u bɛ sanu ɲini jɔ u b'a la ka sanu bɔ Assimi ko k'o de tɛ kɛ bilen wa o t'a bannen ni jamana ye avantage tɛ accordé ye en phase d'exploration a kɛra exo ye o a kɛra fɛn fɛn o montant mana bɛn min ma n'i ye sanu ye o bɛ tigɛ ka bɔ o kuma na état ka fanfɛla la o bɛ fara état jara wari min kɔ k'i dɛmɛ i ka sanu ɲini parce que olu de ko ten ko sanu ɲinini ye risque b'a la k'a bɛ se ka sanu bɛ yen ou bien sanu tɛ yen donc ko ka exonération d'u ma fɛn caman na a dɔw ka exonération kun bɛ taa fo 3 millions de litres la 3 millions de litres de carburant wa u tɛ se k'a bɛɛ utiliser u dan ye 1 million de litres a tɔ exo min b'u bolo k'o feere pétrolier dɔw ma donc sanu soute minière dɔw de kun kɛra essence feerela ye wa nin bɛɛ kun bɛ ka Mali carburant ko gɛlɛya donc Assimi ye nin bɛɛ de ko ka nin jɛ k'a fɔ bi e maa min bɛ exploration na i bɛ t'o de la exploitation o y'a dama contrat ye wa a kun fɔra u ko k'u bɛ Assimi kɛlɛ nin de la ko nin kulu nin ko politiciens m'olu dege nin na a taxe de douane a n'a code de douane yɛlɛma donn'o fana la o t'a bannen dɛ n'i ye sanuba sɔrɔ n'i bɛ taa kɔfɛ fɛnɛ tugun taxe fɛnɛ bɛ yɛlɛma an b'a fɔ ko taf sanu nana n'o fɛnɛ sariya fɛnɛ k'o fɛnɛ ba yɛlɛma donc Assimi kɛlɛli kɔdi kura kɛlɛli a belebele dɔ filɛ nin ye wo k'u sɔnna a bɛɛ ma an ye fɛn fɛn fɔ u sɔnna a bɛɛ ma donc o ye k'a f'i ɲɛna a kana content fɔlɔ parce que u ka mɔgɔ dɔw tun bɛ kaso la n'u ka mɔgɔw bila la an bɛ tila k'a lajɛ n'olu bɛna bila n'olu fana bila la n'o fana kuma wɛrɛ de parce que mɔgɔ minnu y'u ka mɔgɔ bila yɔrɔ ma dɔrɔn n'u ye avion ta ka bɔ dɔrɔn i b'a ye o kuma wɛrɛ fɔ tugun a sabanan a naaninan ye jumɛn tugun o kun ye tribunal international saisi
ou que plainte do dien tribunal muna Mali kama ou beau retirer Mali ou quand mo chité c'est la plainte par le contrôle là donc am c'est qu'à fort la bataille judiciaire a été remportée par le gouvernement. Félicitations, bravo. Donc d'offre et que des ministres à son titre là avec une société sous mine ou et voilà 20 tonnes d'or. Mais aujourd'hui on est avec 15 mines industriels de Mali, on n'est pas comme Mali ça en or. Bobe tira botou no wole allo awanya san kilo gile ne sore amna so yo ton nan so o de bana asimi ko de bana bogo amba che no fe ka yere kala jeni ali ara fini Mali yere de la sa asimi kele conflit imini Mali sauté minière be fra nyonga 70 à 80 tonnes d'or Mali ka bourse la Dubaï rapport mu ira la 2023 100 tonnes d'or ça fait 3500 milliards ni mbora Mali la bolla damana de par la gagner bola dama se ka boyani et c'est pas comme mini tout nengo jamana kum salé ni 3000 akatani Mali budget asimi ko ni teke tout ni ne bana donc awka donc fo jamana yi transition kele kun ga chakwa wal nun do kum partout financier de nous e fanga so c'est pas kalama ou be kodu modifier kodu to bu sa ko yala mais to bu jaw ba ke Mali kodu ku e foudi Mali iba ikume folo yani asimi ngana ni kodi ikume etaka pardon etaka par ku 20%. O 20% mais au plateau final 10% est gratuit. 10% donc l'état peut acheter ça. Bon iba ko minga état là. Allez galamina luchom nu fleni. Wakati na yani transition kana. Contrat sinani et Australie ou mina. Mo état ko par ku 10%. 10% flana mbe se bakala mo wira bo action ça. Donc il y a un ministre qui a ministre là, toujours war ni milliards boubou parce que état au lieu de état est-ce qu'il va négocier état placé là. Donc le état affaibli, il y a beaucoup action ça. Or de politiciens nous ne savons pas. Donc sans qu'on on va diviser maintenant tomber, état ça va dans les 500, 2 milliards, 4 milliards à 600 millions sur le calo là. Vous mais est-ce que ndaira ka bako pression te asimi bo atasra. Pression te asimi bo atasra asimi. Là, il a tribunal télé. Et Allah, on me mis fait d'abord à la rébar la simte sans foyer de ou il y a là, barigoli panki 3 qu'on a fait béganger et force de black commando, à Djingana et le coup à 3 tonnes tagatane. Ota banene, barigoli ka bulga zingana waso ane American coup no black, American, ayam 80 milliards anyomine, ou anto la singlé. Ota la singlé, barigoli signa kana me anto warla singtu. American y 20 milliards d'amassinatir là. À 30 milliards de sunarema à 40 milliards kubo do de kon la ko barake bargul bulla kana jona Mali kana bugoti ndeo ni habla trop bata afurbalte tu sais non quelqu'un laisse quelqu'un parent entre boulou ko blingoy et qui miri de 1960 à 2000 Mali est tonne mimbo samna bodo 2100 tonnes do 1800 tonnes d'or de 1960 à 2000. Mais le Mali n'avait pas même pas 1 gramme d'or. Mais avec la transition, on a plus de 90 tonnes d'or. Burkina a plus de 50 tonnes d'or. Et Fentoua dit, Niger a plus de 80 tonnes d'or pour que la monnaie, la monnaie consigne. Et puis, ça nous m'a sande. L'État a déjà créé une caisse de conciliation. En a sanou tabla romna Mali kara non seulement mais sanou furi wa mais sanou marafene. Donc antesram go embargo ni. Il y a un embargo quand les gars voir là, à mon salon jet à la tannée à Afrique. D'accord, bon, à m'takaje fait, à moi il faut famille français présent, mais Emmanuel Macron a eu la série donc semaine qu'on a là. Ko avant il français au fait, ko ka son de on va sa jamanaye, ko parce que ko ça n'attend qu'on là, ko guerre qu'on dans le français ga. Bon ma belle jawara kele ka kuma fo kera polémique ba français qu'on là, il se comme fa ko ga. Jawe out of de Macron na quoi. Ni wara Macron quand kana école sur là quoi. Dans les écoles maintenant d'escroquerie, abus de confiance Macron na kala. C'est une matière à part. Macron discours mon kala c'est pour quand même permettre les peuples français à refuser que leurs enfants aillent à la guerre. C'est Macron a d'abord comme Cameroun bangata guerre de là. Parce que Macron a été humilié. N'a frappé des mots blagata Ukraine, il a soit sous Sarah Dougoula, il a milice Sarah Dougoula. France a avion bébora, n'a qu'un missile foute français bouloblé. A ya béblata Dougoula, il a détruit.
Ka tila ka ye tun ko Donald Trump de ni Poutine sigira ka Ukraine discuter sans l'Europe, sans la France. Perdant kɛra jɔn ye France. Bon Macron b'a dɔn n'o kɛra mɔgɔ bɛ tigɛ France la. Donc a b'a kɛ i n'a fɔ a bɛ guerre provoquer. Mais a bɛ kuma dɔ fɔ walasa mɔgɔ ka fɔ ko n tɛ taa guerre la, n tɛ taa guerre la. Sinon jɔn bɛ sin k'i jɔ. I ni Ala ni kira cɛ ko ouais k'a y'a denw bila ka taa guerre la. Et jamana ka guerre tɛ. Fo wali wɛrɛ guerre. Mɔgɔ bɛ mun fɔ mɔgɔ bɛ ko an den tɛ taa. O k'i bɔ yen fɛnɛ tun hali n'a sɔrɔ e yɛrɛ ye denbatigi o bɛ faamuya. F'e yɛrɛ dun den t'e bolo. E kelen bɛ ka cɛ de furu. E muso ye cɛ de. E bɛ denbatigiw bɛ kalo 9 olu k'o kɛ k'o bila ka taa wari kɛlɛ la. Il gagne quoi en contrepartie? Macron ye nin narratif min kɛ de c'est pour que mɔgɔw k'a fɔ k'u tɛ taa guerre la. Sinon ni Macron bɛ fɛ ka guerre kɛ a fɔ cogo ɲuman bɛ yen. Nka a ye sɔn a ka denw bila ka taa sa. Jɔn b'a den bila ka taa? Parce que Macron se voit humilié. Donc n'a ye nin narratif min kalan dɔrɔn a bɛ fɔ ah non non Macron voulait se battre pour l'intérêt de la France mais Français yɛrɛ de banna. Ni denbatigi ye nin kuma fɔ ko karisa den b'a la den tɛ mɔgɔ min bolo. Ja wolo ka di dɛ. E tɛ kɛ cɛ furu tuma ni bɛɛ tun ye cɛ furu ten. Ni wolo kuma kɛ diɲɛ kun tɛ ban. Donc aujourd'hui c'est pour vous dire que i b'a bila i kunna k'a fɔ ko Macron bɔra ka min fɔ nin. Macron y'a dabɔ a kama wa Macron sait très bien que la France a été humiliée. Guerre contre Russie a bila i kunna c'est la Russie qui a remporté la guerre. Parce que Donald Trump ka plan de paix la a ye plan min di a ko cogo di a ko yɔrɔ minnu minɛ la ko k'olu to yen ko kɛlɛ ka ban. Russie y'a kɛ dabɔ mun kama Russie y'a dabɔ dɔrɔn yɔrɔ minnu minɛ la o ka to ale bolo. Donc nin wari tiɲɛba ye mun nafa ɲa nin guerreba ye mun nafa ɲa et puis bi na sɔrɔ c'était France bolo et rébellion minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔ France sɔrɔsiw de bɛ taa u sara ye terrorisme min bɛ diɲɛ kɔnɔ France sɔrɔsiw yɛrɛ bɛ kɛ ɲɛfɛ France légion bɛɛ banna sa la. Pour l'exemple la ɲɔgɔn kɛra Kidal Kidal ceux qui sont minnu y'u ban ka marifa ci Mali armée la u y'u bɛɛ don avion kɔnɔ ka taa n'u ye k'u bɛ taa n'u ye France ka taa ko avion bɔra ka bin mɔgɔ si ma ye. Fɔlɔ u tun bɛ fleur da su ka Mali la yan hali MINUSMA tun b'a kɛ mais tellement que ko nana caya u ye fleur da parce que n'i ye fleur da an bɛ su compter nɔfɛ o tɛ fleur da su kan bilen aw ɲɛ bɛ attaque fɛn bɛ kɛ dunankuru ni fɛn ninnu na a si tun tɛ rébellion a si tun tɛ jadisi ye u dan sebagalama ka forokɛnin dɔw don o la k'u yɛrɛ bila jadisi forme na a bɛɛ tun ye sebaga tubabuw ka sɔrɔsiw ye donc France sɔrɔsiw sara diɲɛ fan bɛɛ sɔrɔsi yɛrɛ t'a bolo bilen. Donc a kun tɛ dɔwɛrɛ fɔ a ye minnu wolo a y'u bila ka na c'est une manière ka fɔ cɛ a y'aw ban. Mais pour Trump ye nin min kɛ est-ce que nin t'a yira k'a fɔ ko nafa tɛ Europe la. Mais Europe i b'a kalama ko ani Afrique ni France bɛ cogo min na Europe fana ni Amérique bɛ ten. Amérique tɛ Europe jate yɛrɛ et kɔsa in na AC min bɔra ka Amérique bɔra k'a fɔ ko a ye dɔ fara visa wɛrɛ ko ka kɛ $10,000 pour les visas de business. Mais États-Unis dɔ fara visa wɛrɛ kan ni France tɛ France ma réagi yɛrɛ. Mais alors que pour le Mali a fait une réciprocité. A y'a kɛ Mali seginna ka répliquer a tora Mali ta la. Mais France ta kɛra hali France m'a nɛn ta ka da. An ni France bɛ cogo min na dɛ France fana ni Amérique bɛ ten ni. Yɔrɔ France bɛ balo anw na i sigi b'a kama Amérique fana bɛ balo Europe la ten ni. Donc aujourd'hui c'est une manière maintenant de refuser d'aller en guerre. C'est bɛ France bɛ ka taa guerre la sinon mɔgɔ tɛ nin kalan ni guerre ko bɛ France kɔnɔ a bɛ taa. I ye minɛnw di Ukraine ma dugu la. I ye marifaw d'a ma i ma ye Ukraine bɔra k'a fɔ k'a bɛna taa France ka avion 100 kɔ san France yɛrɛ ko wari jumɛn na k'i b'o wari bɔ min n'o tɛ ni client ka bɛ fɛn san si le client est potentiel e b'a fɔ min na k'a y'a wari bɔ min donc aujourd'hui Ukraine est déjà partagée Ukraine ni Zelensky ni Trump ye contrat kɛ u ka terre fɛn fɛn bɛ yen industrie bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ to Amérique bolo donc o ye Amérique ka kɛlɛ sara ye fɛn min ye région minnu minɛ la o bɛ to Russie bolo guerre banna ni 4 ans guerre mun nafa ɲɛ foyi din kelen wali Afrique n'a ma ɲɛ laissé comme ça mais i ma ya Macron mɔgɔ min tɛgɛ bɛ cɛ a ɲɛ k'a ka jamana kɔnɔ o taara Gabon tɛgɛ bɛ ka fɔ quelqu'un qui est détesté dans son pays mɔgɔ min yɛrɛ bɛ yen mɔgɔ t'a fɛ a ka jamana kɔnɔ mɔgɔw tɛ fɛ k'a lajɛ nɛgɛso 4 a ye bafulu di Benin ma est-ce que b'a kalama ka fɛn da anw ma awɔ fɛn y'a jɔ a ye muso dolu ma n k'a ye bafulu de di Benin kaw ma awɔ a ye bafulu de di Benin ma man dara ye min di Mali ma voilà an bɛ taga ɲɛfɛ k'a fɔ CEDEAO olu fana yira k'a fɔ ONU na semaine tɛmɛnen kɔnɔna la ko Mali situation bɛ cogoya min na ko a bɔra Sahel kɔnɔna la k'a bɛ Afrique de l'Ouest bɛɛ la ko menace bɛ yen k'u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u ka terrorisme kɛlɛ mɔgɔ caman ko CEDEAO ye force en attente fɔ ko Nizéria kɔni ko minɛna yɛrɛ ka ban donna Tinubu la ko pour que k'u tɛ taa intervention kɛ ka terrorisme kɛlɛ Nizéria bon i bɛ se ka mun fɔ o la.
Tu sais que CEDEAO bɛ fɛ ka fɔ de vraiment AES kana ale dɛmɛ. Ne ko e mɔgɔ min tɛ kɛlɛ ɲɛdɔn e ko k'i ni mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan kɛlɛkɛminɛn t'e bolo avion t'i bolo marifa t'i bolo foyi t'i bolo. Mais n ko Alassane y'o bateau ɲini ka dɛsɛ. Alassane yɛrɛ ka sɔrɔti 2000 militaires de partant volontaires à la retraite. Quoi a y'o mɛn mɔgɔ da. Alassane ka 2000 militaires. C'est plus qu'il maintenant c'est pas kalama 2 régiments. Olu de partant volontaire. Mais nafa t'i la o i bɛ yen ten dɔrɔn n'a fɔra ko tubabu de bɛ ka fɛn bɛɛ k'i place la. E yɛrɛ mɔgɔ min bɛ armée yɛrɛ t'e bolo k'e bɛ bataillon di. Donc Alassane t'a yɛlɛ ko kuma di. Donc c'est pour te dire que CEDEAO veut aujourd'hui que AES k'a dɛmɛ. Parce que CEDEAO sɛgɛnna France ko in na quoi. La France ne vaut absolument rien. A ta ye kuma dɔrɔn de. Wallahi ni Alassane Dramane Ouattara tɛ bi ale ni Cameroun président et c'est pas que la CEDEAO bi tigɛ ka bɔ France la. N'a bolo président fila la bi mɔgɔ si tɛ France ko la. Aujourd'hui la CEDEAO veut négocier avec l'AES maintenant pour sa sécurité. Tout à la saraka t'a la. CEDEAO mɔgɔ bɛ AES de la bi a ka CEDEAO. Sinon e ko an ka fara ɲɔgɔn kan ka terrorisme kɛlɛ. An b'u kɛlɛ cogo di? U bɛ ka bɔ e ka jamana ka na ne fɛ. Attaque fɛn fɛn bɛ ka kɛ bibi na n ka mɔgɔ bɛɛ bɔra Côte d'Ivoire de ka na. I t'u désarmer i fɛ yen. U désarmer i fɛ yen. Donc quel est temps anw ni CEDEAO cɛ quelque peu anw ka histoire ka bon ça fait 10 ans nous on se bat contre le terrorisme. Aw donna la kosa in na. Aw bɛ se ka mun partage d'expérience kɛ. Drone ba anw de bolo, avion ba anw de bolo, avion de renseignement ba anw de bolo. Et c'est pas kalama véhicule blindé ba anw de bolo, cɛduman ba anw de bolo minnu bɛ kɛlɛ la su ni tile. An ka cɛ dɔw bɛ front na depuis 2020, dɔw bɛ depuis 2017 u ma segin ka na. O dun mɔgɔ t'a aw fɛ yen. Une armée qui se bat nuit et jour pendant 10 ans c'est l'armée Mali. Et n'aw bɛna mun kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc aujourd'hui c'est pour nous inviter à la sécuriser. Mais au cas où nous avons demande officielle qu'il faut vraiment nous solution maintenant. L'aide pas beaucoup français et donc on est français ou les deux nakana. Il faut nous lettre nous on tient. Ni ko aw mango Mali drone kila ka ta location na. Anga kana mo go assigner war ta ka do quelqu'un na wari be kila ka do an. Am kila ka wari récupérer. Iba kala ma ko Mali armée na mina do impôt ni do an ta la do. Ici kala je. Et ni drone ngale location tous les par jour. C'est plus de 50 millions par jour. Am mindi ka da renseignement donné mon français ko 1 milliard par jour. Ka barkan ko 1 milliard par jour. 500 éléments. Et ce qui va à peu près 20 avions. Mais aujourd'hui on a des cas, on a char, on a conseil militaire ou nifon, on a tchéobitif, on a mot formé, on a war la dou. Donc, il faut CEDEAO yo kuma min fo dans la mara kuma do. Quelle annonce la jara fanyonga parce que expérience de clé et couronne dogo et petit contre grand ça fanyonga ambigne expérience la migne fembel. Voilà. Aya tani ngal la bana o Abdoulaye Maïga sangle gouvernement ambaye ka fo ale ko matière ko so semeni kon la mɔgɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko Abdoulaye Maïga k'a ye san kelen sɔrɔ primature la k'a ye baaraba de kɛ mais dɔw fana y'a fɔ ko a ka san kelen ko majɛ dɔw yera la Mohamed Jawara e yɛrɛ fana bɛ se ka mun fɔ a ko kan. Ka bilan san kelen bilan i b'a ye cogo di. Abdoulaye Maïga ka san kelen bilan ni mɔgɔ ko majɛ yera la o tɛ kojugu ye parce que foyi dafalen tɛ Ala yɛrɛ fɛ yen parce que mɔgɔ ka ko tɛ kelen ye Mali kɔnɔ bi bi na dɔ b'a fɔ alhamdulilayi yɔrɔ la o b'a sɔrɔ dɔ b'a fɔ subhanalayi ne tɛ kuma o yɔrɔ la quoi. Mais Abdoulaye Maïga ka san kelen u sara ni transition san bɛɛ ye. A ka san kelen. Abdoulaye Maïga ka san kelen. A u sara ni transition san bɛɛ ye. Abdoulaye Maïga ka san kelen kɔnɔna la. Aujourd'hui, il y a eu lancement maintenant de 15 nouveaux hôpitaux. Tous les hôpitaux de Bamako seront appelés désormais maintenant les hôpitaux de district. Santé de France, il fait un Gabriel Touré Nyona. Au Abdoulaye Maïga ka wati kɔnɔna la. Abdoulaye Maïga ka wati kɔnɔna la. Aba bla au kuna ka fo est-ce que ba kalama la mine de Intaha la plus grande mine du Mali a été récupérée. Non ka ta ngaleke. La plus grande mine minga boni Mali mine tan Mali mine mouane ko be de kay akidal aka boni Mali mine paye. Abe Mali sengé furake son mala kili. Able Maïga wati de la est-ce que ba kalama o saraka ke. Able Maïga fanga de konala aujourd'hui il y a peu est-ce que ba kalama 4 centrales solaires à bara a avancé la tunga kunjora a bara bangma sera donc barrage a bara damela a bara pepe bara ko retarda donc aujourd'hui au bara au pra ta a dana faut ka sa dana lithium dalena abe mera wati de la deuxième usine de lithium au bara fene au banan pep bi jamana bina min sur la ka boni premier taille ka contrat légal la fin meke Abdoulaye Maïga wati de la et c'est pas kalama
an ka mine caman bɛ an y'a nationaliser banque joli bɛ yen banque 2 3 an y'o bɛɛ nationaliser an ka wari sisan désormais gouvernement ka wari bɛ taa yɔrɔ min na a dɔnnen don wa mɔgɔ si tɛ ka gouvernement ka kunnafoni la donc Abilaye Mayiga ka san 1 ne tɛ Abilaye Mayiga ka bilan kama n t'a ka gouvernement kɔnɔ mais a ka san 1 wusayara parce que i b'a dɔn ko san ye façon 2 de ye quoi san baarakɛla bɛ yen san kuma camankɛla bɛ yen o bɛ yen kuma bɛɛ kuma n t'a kalama n b'a kalama n nɔ tɛ Abilaye Mayiga ka taa to ye quoi Abilaye Mayiga sasimu o de y'a ka gouvernement i miiri nin sitani ko in ma ne ni kun bɛnna fɔlɔ ma ça sɔrɔ e b'a kalama don o don an b'a kalama k'an t'a kalama mais il faut voir 2 mois kɔnɔ État ye situation décanté carrément Abilaye Mayiga ka waati de la courant ko nɔgɔyara mɔgɔ si se ka ne sɔsɔ la courant bɔra 6 heures la ka na courant kɛ 18 heures ni terroriste ka saratigɛ kun tɛ kɔsa in na Abilaye Mayiga kun ye courant ko ban avec les moyens de l'État mugan bɔ a nana dɔrɔn a ma mɔgɔ ɲininka de a taara yɔrɔ min ka iden mɔgɔ la ka une semaine d'u ma ka bɛɛ la sigi est-ce que b'a kalama ka ko bɔra ma fana ka na ni solution in kɔnɔ ka da tabali sanfɛ ka courant ko nɔgɔya fo courant n'o tɛ courant ko ye coupe de ma la i bɛ k'i mɔgɔ min bagi sɔrɔ courant nana o banna an tɛ courant jate bilen ni terroriste ka wuli ka jɔ kɛ kɔsa in na ka na entrée ni fɛnw applaudissements saboter Abilaye Mayiga kun ye solution sɔrɔ courant ko la pepe cɛ ni ko n b'a bɛɛ ɲɛfin na n tɛ tila san 1 kɔnɔna la Abilaye Mayiga ka bilan baara de ka bon n'a kuma ye ça je te dis il faut voir a ye min ye carburant ko la carburant kun ye 3 jours 4 jours 5 jours camion kun bɛ 10 jours kɛ douane na o kɛra 24 heures tile kelen sisan camion bɛ don sɔgɔmada fɛ bɔ wula fɛ Abilaye Mayiga ka waati de la an ye carte biométrique kɛra Mali ta ye ka Mali yɛrɛ ka données état civil k'an ta ye ka tubabuw gɛn ka taa n'u ye ka contrat bɛɛ résilier a kɛra Abilaye Mayiga ka waati de la Abilaye Mayiga ka waati de la est-ce que b'a kalama Mali ye passeport dilanyɔrɔ récupérer ka k'a yɛrɛ ta ye Secret Pass a bɛ Mali de bolo sisan Mali yɛrɛ de passeport dilanyɔrɔ récupérer ka na n'u ko mun de bɛ passeport bɔ i ka ni Mali an ka fɛn bɛɛ bɛ passeport kɔnɔ Malien mun bɛ kalan na kɔfɛ o dadonnen don tubabuw fɛ Malien cɛ min bolo o dadonnen don tubabuw fɛ Malien mɔgɔ jagobatigiw commerçant minnu bɛ bɔ o dɔnnen don Malien bɛ extérieur la o dɔnnen don donc n'i ka passeport b'i yɛrɛ bolo est-ce que i ka gindo t'i yɛrɛ bolo bon o kɛra Abilaye Mayiga ka waati de la ka tubabuw ka contrat résilier n'o tɛ passeport min marché kun bɛ Macron fɛn tɔgɔ de Jean-Yves Le Drian den de bolo k'a tigɛ ka k'an yɛrɛ ta ye ka carte ɲinan ko ban ka na ni ka biométrique ye ka a di Mali société ma c'est grâce à Abilaye Mayiga ne m'o f'i ye bi na non Abilaye Mayiga de ka tile la est-ce que b'a kalama en tout et pour tout 398 chefs terroristes k'a faga au bout de 6 mois Abilaye Mayiga ka waati de la on a engagé 12 opérations spéciales 12 opérations spéciales ka kɛlɛbolo wuli fan bɛɛ fɛ sanfɛ duguma san tɛ jɔ kuma caman tɛ yen i t'a mɛn a baara ka fɔ ko terroriste ka marifa bila ka taa nin ya videoman ko tɛ foyi tɛ ale ko baara ni tɛgɛrɛ bɛnni ma fɔ ni tɛgɛrɛ ma bɛn ma wa a bɛ kuma min fɔ tiɲɛ la ko fil bɛ yen ko mɛ k'a b'a ban a bɛ cogo di bi a bɛ cogo di bi mais a y'a kɛ cogo di n'a ye terroriste faga fɔlɔ de a y'u faga fɔlɔ de ka sɔrɔ sidani to ka tɛmɛ bɔn don dɔ Abilaye Mayiga ka taa laɲini tɛ sidani bɛ ka tɛmɛ a kelen fo ko la n tɛ sidani kelen tatɔ ye olu tɛna ne fɛ débat la o u wele ka na kɛ o cɛ tɛ yen Abilaye Mayiga ka bilan Abilaye Mayiga ka bilan sanfɛ a kɛ mɔgɔ kalamaw ye dɛ voilà parce que Darimɛ n'a ta ye mɔgɔ dɔgɔya de ye e yɛrɛ kun tɛ politicien ko wa o manamanakanni ninnu t'an sigi olu kunna dɛ n'an bɛ kuma kalamaw de ma voilà aya bo Mabel Jawara ne bɛ sɔn ka dan sigi an ka bi jɛmukan na i fo ka bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn wagati wɛrɛ